C'est que Bama ni comment Bama ni là. Comment bala? Ni kamana kan gelen tindika. Ah? Ibe non. Ibe Bama ni dala ala ni kamana kan de kan era tam ni mi kan bitu. Kamana kan wuli ka bonka. Ala ni pe ka malo kisi malo ala pe ka le kisi le bua. Ni ya pala ni ya ma te ma ke ni ti fi pala ko ha mi la. Bama iba anyi mu bolo ben iba ni dafale dafale ti bole ni clara non è mina ni ta da kare aha anyi te la kun le be dengo barake ni Bama nene mamna ni kolina lila ikera borke koli yoro mo ko ko la wala mo ko ko da sigara musu do re ko bolo de apolma ko musu borke Cedo wera de ko wolo lena directeur dantu kala tu fa klo fa shila ni Bama ne ni ka nema ne be dengo barake e be den so ti ba bo ko ay ni ka 5 ans que ta sur là oui ibena des Ramses Debo décanté ko dima n'oubliez pas ay vidéo liker ay commenter ay partager et puis ay abonner à la page là ay abonner à la page la chama merci beaucoup.